Kemasina TV Bamananga kunnafoni wagatiw sera. Kemasina TV Bamananga kunnafoni o bɛna lase aw ma an balimakɛ Abilaye Kulibali fɛ Radio Oxygène na. Kemasina TV ka aw kunnafoni bɔlɔlɔ sira kan k'aw to fɔ aw sigiyɔrɔ la. Ola an bɛ foli di an ka partenaires ma n'o ye MKCG Mamadou Karabenta Tora Madu commerçant général Kemasina fɔ min ye malosi ɲuman ka taa se binfaganaw tumufagalaw sɛnɛkɛ mansiw malo wɔrɔ mansiw jisama mansiw nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se an ka katakataniw ma sojɔlaw ɲinɛma kɔ aw kɔ siman ka taa se sojɔnɛgɛw ma so baarakɛminɛ bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ fɔ ka taa se angɛrɛ ma angɛrɛ mun ne cɛkafili ti a ban nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ MKCG o de kan ka bɛn bi kunnafoniw la suma be alamisa ye alamisa mina bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 utu kalo do bi o tile 22 ka bɛ 2024 sama farafinkalo min bɛ n'o ye domama kɔnɔ ye bi o tile 17 ye jate la san kalo 2 do yira san 1446 san do dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ an ka jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye AES jamanaw ye olu ye batakikɛ ka yɛrɛ k'a fɔ diɲɛsegin naani kɔnɔna na jɛkuluba min bɛ ka baara ɲɛsinnen lakana ko koɲɛw ma ka yɛrɛ k'a fɔ ko wulikɛjɔ minnu kɛra Ukraine jamana fɛ u ka kuma lase minnu kɛra k'olu ye ka dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ta ni ka ɲɛsin waleyajugu kɛbaa dɔw ma ni ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛsin an ka jamanaw ma o baara min n'a kɛlɛ filɛ ko diɲɛsegin naani k'a ko kɔn o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la lakanabaliya kɛrɛnkɛrɛnnen Masina marabolo kɔnɔ Kacɔnakaw fɛ yen Kacɔna datugulen waleyajugu kɛbaaw fɛ ni maa ti bɔ maa ti don k'a taara fo san kelen muɲanko o yɛrɛ sera ka ban o kɛlen ko balo dɔ tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ Kacɔna maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye Kacɔnakaw ye n'u tɛ Kacɔna dugu kɔnɔ olu ye balo ɲini k'u bɛ taa dugu ma balo in kɔni k'a ma se ka taa o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bato kasara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra Tɔnbɔkutukaw fɛ yen o kɔni sɔni o bɛna san kelen dafa o ni san tɛ gɛlɛya jumɛn de bɛ batoko la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛ bɛna fara Lasan Balɔnkɛ denkɛ fa Abilaye Kulibali ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a da k'a fɔ diɲɛsegin naani kɔnɔna na jɛkuluba min n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako yɛrɛ sabatili ma an ka jamanaw n'i y'a sɔrɔ AES kɛrɛnkɛrɛnnen Mali ni Burukina ni Niger olu ye kɛra k'a fɔ bataki kɛ a minisiriw n'u ka baara ɲɛsinnen bɛ jamanaw ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli ma ka se ka fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka bataki dɔ kɛ bataki in tɛ dɔ ye dɛ k'a yira k'a fɔ Ukraine jamana olu ye kuma la porotolen minnu fɔ k'a yira k'a fɔ gɛlɛya min taara an ka jamana kɔnɔ n'o kɛra Mali ni kɛra k'a fɔ marifatigi jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛra Kɛsawaten ni yɔrɔw la Ukraine jamana u ka kɛlɛbolo ɲɛmaa y'a yira k'a fɔ ko waleya min kɛra k'olu nɔ b'a la o bɛ fɛn min ɲini diɲɛsegin naani fɛ u ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Ukraine ka ɲangi nin na nin ɲɔgɔn ka se ka fu siri a dan na u y'o kɛ bataki ye k'a yira k'a fɔ Ukraine jamana u ye nin hakilila min ta bi bɛɛ lajɛlen k'a kɔn wa u bɛ fɛn min fɔ ɲagali ka ta ka ɲɛ san ko ma kuma tɛ dɔ ye bi anw ka jamana bɛ janfa minnu kɔnɔ n'i y'a bɛlɛlen jateminɛ k'a janfa kolo giriya kojugu ko Ukraine u ka nin kuma in b'a yira k'a fɔ k'u sen bɛ ko la anw ka jamanaw basigi lafiya b'u sɔrɔ sira fɛ yarabi ala ka jamana ninnu k'u kɔlɔsima n'an bɔra yen kunnafoni dɔw bɛ minnu bɛ ka yira k'a fɔ Betorakaw ka donsoba n'o ye Sinɛ Danbele ko Sinɛ Danbele k'a fatura o kuma bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɛn min jabajɛya an y'a yɛrɛ sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ a y'a yira n'a k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ ka kuma ninnu mɛn wa foyi t'ale la ale bilama ka kɛnɛ ka tɛmɛ a tun bɛ waati min na fɔlɔ kan nin baara la ale yɛrɛ la nka nin kuma in kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Sinɛ Danbele ko a ka kɛnɛ wa foyi kelen t'a la a bɛ nin na an bɛ dugawu kɛ yarabi an ka jamana sira bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ na ni basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra yen k'aw ladɔn k'a fɔ Kacɔnakaw fɛ Masina marabolo kɔnɔna na wulikɛjɔ kɛbaaw olu kɛlen bɛ ka Kacɔna datugu k'a mɛnna o kɔni sen fɛ don o don muguciw waati bɛɛ o bɛ kɛ yen maa ti bɔ maa ti don sɛnɛ yɛrɛ u ma se ka kɛ ɲɔ minnu tun bɛ olu ma se ka tigɛ Kacɔnakaw minnu bɛ n'olu bɛ dugu kɔ kan olu ye wulikɛjɔw kɛ ka balo ɲini k'a ka taa di u ka dugu ma o balo kɔni k'a tali ko gɛlɛya donnen b'a la yaasa o pɛrɛtikɛri an ma Kacɔnaka dɔ bɛ yen nin waati in ale b'an bolo nɛgɛ ka baara in kɛra cogo min a bɛna ɲɛfɔ an balimakɛ e yɛrɛ jɔni ka bɔ mini ne tɔgɔ Usumani Buware ka bɔ Kacɔna ye Masina mara ye an ka commune ye Mɔnifɛbugu ye Usumani Buware Kacɔna bilama a bɛ cogo di Kacɔna bilama kɔni datugulen don kalo 12 Kacɔna datugulen don mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ an ye welewele sugu bɛɛ da ka kule sugu bɛɛ kɛ faamaw ye laɲini belebele mun ye sisan balo dɛsɛra an bolo pepe an yɛrɛ laɲini kɛ balo kɔrɔ an ma balo sɔrɔ Kacɔnaka minnu bɛ Kacɔna kɔ kan an ye laɲini kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que ka balo dɔ san ka di an balimaw ma Kacɔna kɔnɔ yen balo ninnu nana a tɛ se ka don Kacɔnakaw ye laɲini kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ fɛ u ka ɲɛ an ma k'an dɛmɛ ka balo ninnu ladon an fɛ yen nɔ o sababu kɛ Jarisu kelen ma an ka dugu daminɛ mɔgɔ si tɛ se ka don an ka dugu kɔnɔ pɔn kelen m'an fɛ yen nɔ n'o o ye Talibugufiyɛ pɔn ye Jarisu bɛ t'u da yen da la diɲɛ don o don u tɛ se ka Kacɔnaka yɛrɛ u ɲɛ la n'u y'a ye o ye ka wuli ka baara bannen
laɲini kɛra fama ninnu bolo ko ɲama ala ka mɔgɔ an dɛmɛ ka don an ka balo ye ka don kacɔna kɔnɔ jamana ka dilen tɛ balo ye kacɔna ka den minnu bɛ kɔ olu yɛrɛ de sera ka balo in sɔrɔ ka fara an kan ka laɲini kɛ jamana bolo ko ɲama ko balo in la tɛmɛ ka don an balimaw kan tarata don n'o tun ye utikalo tile 20 ye an ye laɲini kɛ sɔrɔsiw bolo u nana balo in ta balo kun dara masabugu u nana balo in ta ka taa balo in talo fiyɛ pɔn na k'u tɛ se ka tɛmɛ kan o kun ye an ka donsoden mɔgɔ 4 ta bolo olu ye laɲini bɛɛ k'u bolo k'u ka sabali olu ka mɔgɔ ɲini k'u bɛ bitane balo ninnu ye ka taa di kacɔnakaw ma cogo min na degun bɛ kacɔna kan u ye talifiyɛ la wotorotigi damadɔ wele k'olu ka se ka sabali ka taa ni balo dugu ye olu ko k'u tɛ se ka taa ni balo ye ko n'u ye balo ninnu ta jarisiw bɛn'u kama k'u bɛn'u bɛɛ faga ko dugu la yen nɔ u y'a laɲini k'u ka wotoro di o donsoden ninnu ma k'u bɛ se ka taa n'u ka balo ye olu ma sɔn sɔrɔsi ko bɔn k'olu tɛ se ka tɛmɛ yen kan k'u sɛgɛrɛ ni balo ye mun yɛrɛ ko yɛrɛ juguman ye san tilara ka balo in bɛɛ ci sɔrɔsi kunna tila ka se ka taa n'a a bɛɛ ɲɛɲini ka taa bila masabugu la sɛgɛfɛn dɔ la weleweleda mun kɔni b'an bolo fangaw ka sabali an yɛrɛ jamanaden dɔ de ye u k'an dɛmɛ an nɛgɛ dugu k'u tɛ bɛnkan ta ni jarisiw ye depuis o la fo bi an b'a fɔ alhamdulilayi diɲɛ dugu ni mugu can fɛ yen mɔgɔ min sara an fɛ yen an t'a hakɛ dɔn ka tɛmɛ ka den yɛrɛ la minnu ko k'u an bɛ dugu defa an bɛ jamana fɛ an tɛ sɔn ka bɛnkan ta ni jarisiw ye olu bɛ ka sa bi n'a fɔra k'u minɛna balo yɛrɛ dɛsɛra ka sɔrɔ ka d'u ma weleweledakan kɔni b'an bolo ka ɲɛsin u ka hinana u k'an dɛmɛ an ye jamanaden de anw ma sɔn bɛnkan ta ma ka fɔ an tɛ bɛnkan ta don o don mugu bɛna ci an fɛ yen an ka mɔgɔ bɛ sa mɔgɔ 5 sara don min na ne yɛrɛ ye weleli kɛ sɔrɔsiw wele k'u ka na ko ne ma ko ne kan ka fɔ an ka mɔgɔ ye ko su ta k'u tɛ se ka na an ma se ka faamuya wa an minnu ma sɔn bɛnkan ma an de kurunnen don k'an datugu pewu n'an ye wele kɛ sɔrɔsi tɛ ye minnu ye bɛnkan ta fɛn in da bɛ ka diya ka tɛmɛ an bɛnkan ta balo kan bon an bolo an ma sɔn ka bɛnkan ta de ko an ye jamanaden ɲuman ye an ye jamana ɲini de quoi mais minnu ye bɛnkan ta a dajalen don la bi ka tɛmɛ minnu ma sɔn ka bɛnkan ta quoi o kɛlen bɛ k'an kamana gan bi an taara ma an kora ma taa jayɔrɔ min kuma laban kɔni ye mun ye halisa an bɛ weleli min da an b'u deli don o don mugu bɛ ci mɔgɔw bɛ ka sa don o don balo dɛsɛra an bolo an yɛrɛ balo min ɲini u ka ɲɛ ma an b'u deli ala yɛrɛ ka mɔgɔ tɛ an ka balo don an kan kɔngɔ kana mɔgɔ faga ka tɛmɛ marifakisɛ fana kan o delikan b'an bolo ka f'u ɲɛna. Ni tun ye Usman Bɔre ka bɔ Kacɔna ni tun ye ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi la jamana in a basigi ni lafiya u bɛna sira o sira fɛ ala k'u sabati n'an bɔra ye bato kasara min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra n'a bɛ san 1 bonyanko n'a b'o magɛn na o bato kasara min n'a kɛra aw ni sisan cɛ siraw bɛ cogo la ne gɛlɛya jumɛn de b'u kan kɛrɛnkɛrɛnnenya min ka dɔn k'a fɔ Tɔnbukutu ka dɔ n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Aminatu la baara in bɛ cogo di ale ye fɛn min fɔ o filɛ. An bɛ kuma bato in atakɛli de kan. Bato in atakɛra don min na nin kɛra don gɛlɛmanba ye Mali bɛɛ lajɛlen de bolo kɛrɛnkɛrɛnya la Nord-Est ka d'a kan an Nord-Est an ye gɛlɛya min ye bato in atakɛli la bato in tiɲɛni na kuma yɛrɛ ka misɛn a ko la ka taa Tɔnbukutu ka taa bila fo Gabon anw tɛ se ka foyi ye ni bato in tɛ foyi tɛ se ka ɲɛ anw bolo yan ni bato tɛ an tɛ se ka foyi dilan an yɛrɛ ye ni bato tɛ ka d'a kan tagasegi o de bɛ dugu taa ɲɛ ni tagasegi tɛ yen nɔ fɛn bɛɛ bɛ gɛlɛya problème yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan an miiri bɛ ka janya tuguni an jɔrɔlen don tuguni ka d'a kan an bɛ wagati min na sisan bato wuli tuma de don ne bɛ weleli kɛ tuma bɛ kulukɔrɔ n bɛ weleli kɛ mɔgɔw bato ko bɛ cogo di an tɛ kibaruya jɔnjɔn sɔrɔ a ko la ne yɛrɛ bɛ question poser n yɛrɛ comme est ce que bato ka kan ka wuli ɲinan wa ka d'a kan fɛn minnu kɛra ka bato in tiɲɛ ka hadamadenw bɔ ninnu na o de tun ye terroriste ye o terroriste ko bɛ sen na halisa est ce que solution bɛna sɔrɔ a la wa est ce que mɔgɔw bɛna da bato yɛrɛ kɔnɔ donni na wa anw yɛrɛ ka jɔrɔnanko bɛ yen de sisan an bɛ yɔrɔ min na bi. An baloden k'a fɔ nin tun ye Aminatu ni tun ye ale kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi la fɛn fɛn bɛn ni kelenya basigi lafiya hakilisigi ala k'o dan kɛ jamana kɔnɔ na gɛlɛya minnu bɛ yen ne daba kuma la a se masaramanila ka ta ka bɔ an ka jamana kan n'an bɔra ye bana sidɔnbali min bɛ yen n'a yɛlɛma kɛrɛ da fɛ jamana dɔw la o bana in ala kana se an ka jamana kɔnɔ na jɛkuluba min n'olu ka baara ɲɛsin kɛnɛya ko ni ɲɔgɔn dɛmɛ ma minisiriso ale ye fara ɲɔgɔn kɛ nin variole min filɛ a kana se an ka jamana k'u k'a kunbɛ cogo la n'i ye bana in yɛrɛ lajɛ gɔn ani warabilen sogo ka bana ninnu bɛ sɔrɔ olu de fɛ o sogo dun walima n'a bana bolo la i bɛ se ka bana sɔrɔ k'a yɛlɛma kɛrɛ da fɛ jamana dɔ sanko tu kɔnɔ jamana dɔw la ka kɔn a seli ma anw ka jamana kɔnɔ ala kana se yan u ye fara ɲɔgɔn dɔw kɛ ne ka se ka jateboli k'a ko kɔnɛ na o sen fɛ kɛnɛya minisiri ni ɲɔgɔn dɛmɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ colonel Asaba Jalo Ture ale ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan ye o filɛ. Bana in yera an sigiɲɔgɔn jamana dɔ la hali mɔgɔ kelen bana in t'a la Mali kɔnɔ ne bana in kɛra ye fɛn mɔgɔ min na k'a yira ka malidenw bɛɛ la an labɛnnen don a kama an ka cɛdenw wulilen don frontières bɛ ka lajɛ ne ka déclarer la kunnafoni bɛ na an tɛ fɛn dogo mɔgɔ la. Ne tun ye minisiri kan ye colonel Asaba Jalo Ture kɛnɛ kan ye min kɛra kɛnɛya ko kɔnɛ na
jɛkulu kɛrɛnnen na ɲɛmɔgɔso min bɛ n'i y'a sɔrɔ ale ka baara bɛ ɲɛsin jateminɛw ma kɛnɛko hokumu kɔnɔna na Amadu Tijani Tarawele ale yɛrɛ kuma min fɔ labɛn na ko in kama o filɛ. District fɛn fɛn bɛ yen, commune fɛn fɛn bɛ yen, mɔgɔ formelen bɛ yen nin yɔrɔ in bɛɛ la. Ni bana lakodɔnna, c'est à dire que équipe d'intervention rapide bɛ yen, u bɛ se k'u labɛn ka taa tigi nɔfɛ ka prélèvement kɛ. Donc u bɛ taa u bɛ prélèvement kɛ ka conseil di pour que banabagatɔ ka bila position na a tɛ se ka bana yɛlɛma mɔgɔ wɛrɛ fɛ cogo min na. Ni tun ye Amadu Tijani ni tun ale kan ye ale ye directeur ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kɛnɛya hukumu kɔnɔna na professeur Sunkalo Bɔnzekaw fɛ yen kɛnɛ in kan ale yɛrɛ kuma min fɔ o filɛ. Ni bana donna bi a tɛ wuli bi dɛ mais i bɛ tile 5 ɲɔgɔnna de kɛ k'a sɔrɔ i ma bana ko dɔ i yɛrɛ la i nɔfɛ mɔgɔ ma bana ko dɔ i la a bɛ se ka taa fo tile 21 yɛrɛ. Bana nin a bɛ sɔrɔ cogo di? N'i magara kungo fɛn na k'a sɔrɔ a bana b'a la i b'a sɔrɔ. Ni bana bɛ adamaden na n'i magara la walima i magara a farila ji dɔ la walima a farila ji dɔ ye minɛn dɔ nɔgɔ ka fara fini kan a bɛ dɔn cogo di? A bɛ daminɛ comme mura comme grippe i fari bɛ chauffer i kunkolo b'i dimi i kulutugudaw b'i dimi i fasaw b'i dimi i fari bɛ kalaya o kɔfɛ i bɛ se ka tile 1 tile 2 ka tile 3 kɛ o kɔnɔ yanni kurukuru bɛna wuli i fari la. N'i y'o ye i yɛrɛ la i fari de ka kala i kunkolo bɛ k'i dimi i fasa bɛ k'i dimi kulutuguda bɛ k'i dimi kurukuru commencera ka bɔ siga i yɛrɛ la dɛ. Ni tun ye professeur Sunkalo ni tun ale kan ye kɛnɛya dɔnbagana kɛnɛ in kan kuma tɛ dɔ ye an k'an janto an yɛrɛ la wa bana kunbɛ de ka fisa ni bana furakɛ ye o y'a kunbɛ an bɛ dugawu kɛ ni bana yera bɛɛ Ala k'an ta k'an tulo bala ye Ala kana kunfiya maa si la an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye bilakaw ye gɛlɛya min sɔrɔ n'o kɛra sanjiko gɛlɛya ye maa caman ye dɛmɛ ta ni ka taa ɲɛsin bilakaw ma nka bilakaw yɛrɛ olu tilala ka dɛmɛ fanba fana ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka maaw ma o baara min kɛra n'i ye ka dɔn ka fɔ u ka wasaden dɔ ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Aruna Bubakari Tarawele ale yɛrɛ taara dɛmɛ dɔ di bilakaw fɛ yen dɛmɛ in kɛra cogo min na a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ bilakaw ye hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma surtout n'i ye diɲɛ dugu o dugu ye k'a tagara ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ dugu denmisɛnninw a taamasiyɛn fɔlɔ b'i ye fɛn min na o ye denmisɛnninw ye dugu ka taga ɲɛ dugu ka sabati barika ka don dugu la a taamasiyɛn fɔlɔ ye denmisɛnninw ye an ye min ye bila bi an y'a dɔn k'a fɔ vraiment bila denmisɛnninw ye baara min kɛ nin ko in na a ye an jigi fa a ye hali bi an tun bɛ waso n'an ka bilakaya ye mais a ye belebeleba fara kan hali bi an bɛ waso ni bilakaya ye k'a dɔn k'a fɔ bila ye dugu min ye siyako kuma tɛ bila yan diinɛko kuma tɛ bila yan hakililako kuma tɛ bila yan an bɛɛ jɛlen don min na n'o ye bila ye n'o y'an faso ye ne b'a dɔn bilaka bɛɛ ɲɛsinnen ma an y'o taamasiyɛn de yira diɲɛ mɔgɔ la n bɛ denmisɛnninw fo Ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ hali bi dugu in Ala k'a yiriwa gɛlɛya min y'a sɔrɔ Ala ka gɛlɛya Ala k'a nagasi ji tɔ min bɛ kɔfɛ ka na Ala k'o kɛ sɛnɛfɛnw ka ji ye Ala ka barika b'o la ONGw fana minnu ye dɛmɛ kunfɔlɔ kɛ anw nana bi de depuis ko in dugusajɛ ou bien depuis a don fɔlɔ yɛrɛ mɔgɔ dɔw bolila ka dugu kulo magɛ ni dɛmɛ ye an b'u fana fo an b'a dɔn hali bi bilakaw bɛ fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ ka dɛmɛw labɛn hali bi ka bila magɛnna ye donc bilaka fɛn fɛn bɛ se ka welewele da kɛ pour que gɛlɛya bɛ an balima minnu ka gɛlɛya bɛ se ka furakɛ cogo min na bɛɛ k'i cɛsiri o la i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que bila gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya cogo min i yɛrɛ ka fan fɛ min se sabara den kelen min se guloki den kelen min se malo kulo kelen min se kulo 2 ye n'a t'i yɛrɛ bolo n'a b'i ka mɔgɔ bolo i bɛ se ka mɔgɔ deli problème foyi t'a la pour que ka na n'a ye faso la dɔrɔn ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya ka gɛlɛya nagasi. Ni tun ye Aruna Bubakari Tarawele ale min ye dɛmɛ kɛba ye dɛmɛ in kɛlen bilakaw ka marabolo ɲɛma kɛra n'i y'a sɔrɔ y'u ka commandant ye n'o ye Burama Tembeli ye ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ in kan u filɛ. K'a fɔ ko gɛlɛya bɛ n ka mɔgɔw la n bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ ni n se ye a mɔgɔ bɛ mɔgɔ caman bolo k'a kɛ a ta ɲɔgɔn na ye nka u m'a kɛ n'i y'a ye ale y'a kɛ o bɛ a ka fasoden ɲumanya de yira halisa an b'a ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a ta ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔw ka emboîter problème ne nana bɛn n'a ye inondation a kɛra un mardi 2 jours 3 jours après inondation wɛrɛ kɛra tiɲɛni kɔni kɛra bila yan mais an bɛ Ala fo parce que tiɲɛni kɛra yɔrɔ caman na bila ye chance min sɔrɔ olu m'a sɔrɔ o fana fɛn dɔ de b'o yira bilakaw ka solidarité ani ɲɔgɔn dɛmɛ ne bɛ min fara o kan o ye duwawu de duwawu bɛ dugu in na ne b'o de fara a kan n bɛ segin ka conseil dama dama dɔ di dɔn dibagaw u ni foli ka kan dɔn bɛ di minnu ma u ka duwawu kɛ dɔn dibagaw ma dɔw fana bɛ ka di cogo min na jama ka ca a dɔn min bɛ di a bɛɛ tɛ se ka di bɛɛ ma a ka gɛlɛn donc ni min ye min sɔrɔ bi ka bɔ yan ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ organisateurs bɛ yen u ka gɛrɛ commission mɔgɔw ma k'a fɔ vraiment nin bɛ ka kɛ nin cogoya la an b'a fɛ a ka kɛ tan parce que baara bɛ ka kɛ u yɛrɛ de u ka wuli k'a kuma fɔ an bɛ yan o de kama. Ni tun ye commandant kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na Burama Tembeli ka bɔ bila a fɔra cogo min na kuma tɛ dɔ ye dɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na bi ka se ka maaw timinanja a ka dɔn dɛmɛ bɛ ka ɲini maaw de ye a kana kɛ ɲɔgɔn sama wɛrɛ ye dɛmɛ min bɛ yen n'o sɔrɔla
o tlango belagile ka se ki janto la o baraw ka se ka yakba to no yakba med go kala ka kla ni ka yakba na mbora ye kuluba do be ni asuru be ko association solidarité 223 ulu ka wulge to te dore ka se ka nyon deme ne ka se ko la sabatanga jamana kunana u be wulge do bawla kaseka deme nyini mamun be ni aso nuru e kasara so sanje ko la walma ulu wala wala ka buga ro kaseka deme nyini kadi uluma o bara mbi u fesena u biga bara en ketcho jmeni la mi ya ko nyema e amneta diko bara mbu bulo choko na le bonye foin angalame mi am blaga deme nyini ka la sinu ma fani vendredi sainche anwe micro trottoir do e demseno do mi ga fo la ko luna no yere nyini Bamako ya donc be bara ke tlegan fe be bara ke lavage la donc ni chou koro tu da yoro do la donc o yoro no sisan ni san nana dron yoro no be a bebe ke ji da yoro yere tu bulu u ga la nyini ko ye ga biri fini ni sange ulu o de demander donc on fait na entre temps vendredi samba min damne na vendredi fo dimanche ka damne ga oni Tombouctou région na kana Bamako mo commencera ka wile tuguni wala kanga la je ka deme to awoni ya funya na setan parce que financement tambulu kan bara sugo no ke donc ni ko no kera don ame appela don le ke ka wele madade ke ambo ke sebe mo munu lu bande o de am blagani appela don ke ayo appela don lancer o ko ni a partager tara fambe o bi kan wele o bi kan féliciter do ko na damne no se kera mi do ero ko kanga mo blagata ta sangini draw mine numéro de bambulo en association re numéro de bambulo mi 83 83 45 83 ayo de bla en réseau ka maintenant ni ay fait mon nyini na bi mo mi mbulu atiki kan wele dron ami mo bla mi betamine no e drani sangi no no e maintenant do fana ni ya gawni Tombouctou no kauta sirate no ka fe no bla kata doma surtout gaw jekulu do fana be no na be wele ko kiri de ker ulu fana bu ami ga wele madame ki ulu fana yo ke maintenant ni fen sorola na ye mimbo gaw tola ambo di kiri de ker mo ma parce que ulu bi ga wele madame ki yo ke gaw to dronela ni e koren fana ta ulu fana bi ga wele madake pour les régions du nord wala ni fin sorola Tombouctou fan fait parce que anga wele le madake raga o Tombouctou ni Bamako parce que ulu mo de an wele ku kala ala ya fanye donc ni mi sorola ambo tla Bamako Tombouctou ni gawoje gawota be di kiri de kerma Tombouctou ta o be di korenma Bamako ta an yere ni an jekulu to an tiru nan balmo munu yere an wele ka fanye kanga laje ka kodoke anu be jigi katamu ulaje nansi kerami amba kuwe inshallah tu ameneta diko ni tu ale kanye wuli ga jote dore de ka fere balele tige sango bi mamunu be ni we gele hukungo na kasika de menyini ka de men la solu Mohamed goke anga nyon de me nagi labi bi shuse kaburdola ni jama jara ka daji tu mame ngai bi nyigi nambele gele doni ke adobe dola bambe wo konana albi boka jo ala ko aklaw sabati nambora e transition no e franjila fanga e ona nanga jamana kona na sanyi nani bojango sani naji ngona na muni munde seraka ke anebi uliga jamu numba sena fera jumede kanga sigi senga sango bi nyeta obisaka ke badabara chokomina Bakar Bokum ale karo ka fa politique nyado mado ale bi puma men fola ufle ka damine wati muna nunu nana fangala kana se bima bara do kera maje do be mun kunga gele anga jenyoya la ani nazaraw ni nyonche o kuru karla ka sababu ke anga premier ministre bora kata fo Nations Unies la ku be jamfa mun kono ka famiyale ndo ku ku dabo jamfa kono o kunye fenye fe mun kuntize ka fo farafin jamana fe o folo kera an nana kana laje anga soro be tabolo jumen kono ambe minan jumen kono ka laje ka o minan fana la sawo kan nana ya an yara ka famiya ana anga minan kono nana o kera bara flanai fe mun ye maje mun be sharia tabolo kan parce que iba ye ka fo jamana lakanabaliya a famba abe mo ka hake ko fo ko o hake do o minan kono ka sharia mo bato ulu hake o be se ka latle o ye kun sabanai akunani na ye muye o ye lakanabaliya ye anya ye ka fo lakanabaliya chama morala ka sababu ke minan munu kunte ulu minan sana sorasu fana recrutera chaman kera o srafe amana ke chogo insécurité e femu isika foka bana pepe parce que terrorisme ya adama kele atake ko mi di be wuli kata jamana do bo asigiro la ube be mo do mine mami yi yere doye no dona jamfa kono o jamfa
kɛlɛli ma nɔgɔn donc a mana kɛ cogo cogo failles dɔw bɛ système de sécurité la mun b'a to wagati ni wagati attaques ni fɛnw bɛ se ka kɛ gɛlɛyaw bɛ kɛ mais bakuruba la jamana ɲɛma kan k'i jɔ i jɔyɔrɔ la fɛn mun ye lakana sira ye o ye minɛnko ani mɔgɔko ani fɛɛrɛw olu fɛn bɛɛ dafalen dɔ bi an b'o minɛn kɔnɔ donc an bɛ se k'a fɔ tare tare transition mɔgɔw u ye baaraba kɛ mais o n'a ta o ta gɛlɛya dɔw bɛ yen bi défiba mun bɛ autoritéw bolo o ye économie bɛ se ka relancer cogo jumɛn na aide internationale tigɛlen don dɛmɛ fɛn fɛn n'a tun bɛ yen nɔ k'an ka budgetw racoler olu taalen don ONG misɛnnin minnu tun bɛ yen nɔ n'u tun bɛ baara misɛnninw di mɔgɔw ma olu tɛ yen hali wagati min na olu tun bɛ yen majɛba bɛ mɔgɔw ka sɔrɔ kɔnɔna na maa fanba bɛ gɛlɛya kɔnɔ donc fɛn mun ye denmisɛnninw ka baarako ye ani musow ka baarako olu de ye an ka jamanadenw fanba ye ani fɛn mun ye sɛnɛ bagangɛn ani mɔni ɲina kɛlen don u kɔ kabini wagati jan jamana in dun tɛ se ka jɔ ni olu tɛ fɛnba mun kan ka kɛ o ye ka olu don ba la ka fanga don olu la ka baara di jamanadenw ma pour que ka se k'o baaraw bɛɛ sɛbɛntiya n'i bɛ fɛ ka ninnu baara ninnu kɛ i mago bɛ nafolo kasabi dɔ la mais maa si tɛna bɔ ka o nafolo in kasabi d'an ma fo an yɛrɛ k'an cɛsiri k'o nafolo sɔrɔ an yɛrɛ ye mais bi an b'a jateminɛ k'a fɔ sanu dingɛw b'an mara nka o sanu dingɛw t'an ta ye maa wɛrɛw de bolo b'a kan n'an sera ka fɛɛrɛ kɛ bi ka olu maaw bolo bɔ sanuko la an yɛrɛ ka an wasa don ka sɔrɔ k'a la o sɔrɔ min mana kɛ o bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye n ye minnu fɔ k'olu lawuli parce que n'i ko k'i bɛ sɛnɛ kɛ a mago bɛ kasabi dɔ la mais maa si tɛn'o d'i ma n'i y'a ta Nations Unies système kɔnɔ Fonds monétaire international Banque mondiale PNUD ani sécurité mɔgɔw ni si tɛ jamana si dɛmɛ ni si tɛ jamana si bɔ nɔgɔ la n'an bɛ fɛ ka bɔ nɔgɔ la an mago bɛ mun na an kan k'an tintin an yɛrɛ de kan ka nafolo ɲini k'a baara la sabati ne bolo défi ba yɛrɛ ye mun ye bi o ye défi économique ye parce que sécurité tɛgunnen don économie de la n'i y'a ye mɔgɔ caman donna terrorisme kɔnɔ dɔw caman ta ye gɛlɛya ye kabini Mali indépendance fɔ bi an tɛ foyi la sigi ani accord signé kɔ mais an y'a ye k'a fɔ o si ma an kisi kɛlɛ ma fo kɛlɛ in ju ka faamu kɛlɛ tɛ maliyɛn kɛlɛ ye o de b'a to i mana accord fɛn fɛn signé a tɛ sira sɔrɔ parce que kɛlɛ in ye nafolo ko kɛlɛ de u bilalen don ci dɔ de la jatigɛ wale fɛn fɛn bɛ yen nɔ n'i b'a fɔ a ma bi terrorisme tɛ o ka fɛn dilannen de don jamana bɛ taa ɲɛ cogo min na ni i ye nafolo ko ni économie ko ɲɛnabɔ a tɔ b'i dɛn parce que an kan ka an cɛsiri pour que o jamana in a kana tila an na Abubakar Bokum ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ɲɛta ka ɲɛ sanga jamana ma Ala k'u lasabati n'an bɔra ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ projet min bɛ yen n'a bɛ wele ko Top 10 olu ka baara segin kɛra tuguni ka tila ka kurakuraya an ka jamana kɔnɔ na minisiri ka baara ɲɛsɛmɛ Tunkaranke wa ko ɲɛnabɔli ma ka taa se PNUD olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka ne ka se ka nin baara in sigi segin o ni projet Top 10 ko a baara a bɛna ɲɛsin ko damadɔ ma an ka jamana kɔnɔ na min y'a ɲɛma danga ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ chèque na dugu de la projet Top 10 kun ye fɛn jumɛn ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn farafin jamana ninnu caman bɛ yen jamana minnu ma développé kosɛbɛ n'u u ka mɔgɔ kalanniw mana niveau dɔ sɔrɔ u caman bɛ taa kɔfɛ n'u taara kɔfɛ jamana tɛ fɛn sɔrɔ u ka dɔnniya la walasa dɔnniya in bɛ se ka segin cogo di ka na so nafa u bɛ bɔ dugu minnu na k'olu nafa donc u y'a bila sen kan k'a fɔ tuma ni tuma u ka na ka na so mission kunkurunin na wagati kunkurunin kɔnɔ dɔnniya min b'u kunna o bɛ taa baara taasira minnu fɛ secteur d'intervention fɛ u bɛ na olu ye dɔnniya kura minnu sɔrɔ u bɛ na an ka mɔgɔ minnu bɛ yan k'olu kalan o la a b'a to dɔnniya tɛ taa an bɛ sigi ni an ka dɔnniya ye a bɛna boli taabolo 4 jate sɛnɛ hukumu agriculture o donna a la ka denmisɛnninw k'u degi o nɔgɔ ninnu bɛ se ka ta cogoya min na k'a bayɛlɛma ka kɛ fɛn nafama ye sabanan o ye développement ye an ka mɔgɔ minnu bɛ kɔfɛla la n'u bɛ sigida dɔ la yen u se k'u bɔduguw dɛmɛ cogoya min na walasa a bɛ se ka yiriwa a naaninan ye muso minnu bɛ taa tungala taga la olu bɛ se ka dɛmɛ cogo di a bɛ se ka kɛ a ɲumanama ye quoi. ni tun ye chèque na dugu de kan ye min y'a projet ɲɛma danga ye a kɛnɛ kan an ka minisiri ma ka baara ɲɛsin maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu ka ko in ɲɛnabɔli ma Musa Ag Atayɛrɛ ale ye kuma min fɔ kɛnɛ in kan o filɛ Top 10 bina démarrage kura de kɛ o démarrage kɔnɔna na gouvernement ni PNUD de b'a ta ɲɔgɔn fɛ PNUD kelen t'a financé et donc gouvernement bɛ participer a wariko la PNUD fana bɛ participer a la n'Ala sɔnna n'i ye Top 10 kura démarrage ye an b'a ɲini hali bi an ka partenaires bɛɛ fɛ u ka continuer ka Top 10 dɛmɛ parce que Top 10 ka baara a tɛ se ka jate ka ban ni tun ye minisiri kan ye Musa Aga Atayɛrɛ ni tun ale kan ye an bɛ dugawu kɛ u bɛna baara min kɛ an ka jamana kɔnɔ na yarabi Ala ka ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra ye
hali bi tungana ta gɛlɛya jumɛn de bɛ tunga kɔnɛ na anw caman sigilen bɛ bi n'an tɛ tunga kɔnɔ bangona n'i sera ka ban k'i bɛ wari kɔni k'i b'a bolo filala cɛ de maa minnu bɛ tunga na o dɔw b'u ka gɛlɛya ɲɛfɔ ka taa se minnu ta yɛrɛ dɔw ta ye kalanko ye dɔw ta ye wari ɲini ye ani maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'olu dɔw taara tunga na gɛlɛya y'u segin ka na ni dɛmɛɲɔgɔnya ser'olu ma o maa dɔw b'u ka sira di an k'u lamɛn. siyɔrɔ ani baarako hami papiyeko hami a ninnu saba de ye jamana in k'u la gɛlɛmama yɔrɔ ye nɛnɛ wagati ka jan ka tɛmɛ funteni wagati kan cɛw bɛ se ka si kɛnɛma tuma dɔ la mɛ muso tɛ se ka si kɛnɛma tuma bɛɛ dɛ ɲuman kɛ juguman dabila tɛ yan nɔ fa fatura n kɔfɛ ba fatura n kɔfɛ kana bila kunkolo la bada ko n'i nana dɔrɔn n bɛna wari de tɔmɔ dugu ma. ekɔli ma nɔgɔn faransiya i bɛ na kilasi kɔnɔ olu bɛ baara kɛ ordinateur de la dumuni fɛnɛ ka gɛlɛn minnu fari finnen dɔw yɛrɛ baarada la u tɛ sɔn k'i ta kɛnɛma fɛnɛ n'u y'i ye u tɛ kuma i fɛ sow ka gɛlɛn ka dɔgɔn fɛnɛ cɛ b'a fɔ ko muso ka wari dɔ sara so musakaw la yɔrɔ dɔ bɛ yan nɔ immigrés dɔrɔn de bɛ yen u bɛ si pɔn jukɔrɔ u bɛ si gidɔrɔndaw la nɛnɛ la yanni papiye t'i bolo i tɛ so sɔrɔ. n'ale an ɲɛɲini ka projet dɔw bénéficier actuellement n bɛ nakɔ sɛnɛ de kɛ n bɛ ka ɲɛ sɔrɔ o ma dɔɔni dɔɔni an faso la yan i ka to yan ka baara ni fɛnw kɛ olu de nafa ka bon i kan ka tɛmɛ tunga kan. ni tun ye maliden dɔw kan ye minnu bɛ tunga kɔnɔna na ani bi minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o dɔw nana ka se ka gɛlɛya min bɛ tunga kan ni ka se k'o ɲɛfɔ mɔgɔ an bɛ dugawu kɛ yarabi ala nin dun cogo la ka fisa t'an bila nin cogo la n'i ye tori ye sanfɛ dugumana ka gɔni kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ fɛn min fɔ ala k'an tuta sigi la maa min sigilen bɛ dugumɛnɛso da la a tɛ se ka fɔ a min na o la ala k'a kelen ɲuman d'a ma n'an bɔra ye seko ni dɔnko kɛnɛba min n'o bɛ sigi n'o ye biennale ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye k'u bɛna taa kɛ Tɔnbɔkutukaw fɛ 2025 nata in kɔnɔna na kɛ kɔnw ye Tɔnbɔkutu mara ɲɛmaaw u ye fara ɲɔgɔn kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ labɛn minnu kan ka kɛ o kɛnɛ kan min kɛra Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaa n'i y'a sɔrɔ o y'a gouverneur ye Baku Kante ale ye kuma min fɔ o ko senfɛ u filɛ. fɛn minnu kan ka kɛ anw yɛrɛ bolo biennale yɛrɛ ka kɛ ko sabatilenba ye Tɔnbɔkutu an mago bɛ saliw la n'an b'a fɔ o ma ko salle de spectacle an mago b'o o fila la o la an bɛ se ka olu labɛn dɔw tun bɛ yen kɔrɔlen salle Alfarga tun bɛ yen nka a tiɲɛna an b'a fɛ k'o labɛn ka ɲa pour que o ka se ka kɛ maison des jeunes fana bɛ yen an fana ko n'o tun sera ka labɛn o ka d'an ye an ka siraw tiɲɛlen don Tɔnbɔkutu ka siraw labɛn an y'a ɲini aussi ka dɔ fara an ka énergie EDM ka fanga kan sécurité ko la o ye point damadɔ ye dɔrɔn an kuma n'olu kan aussi olu bɛɛ taara en compte. ni tun ye gouverneur ni o ye Baku Kante ni tun y'ale kan ye a fara ɲɔgɔn senfɛ jagokɛlaw olu ka hukumu kɔnɔna na Maju Senbara ale ye kuma min fɔ o filɛ. parti mun bɛ yen n'o kan ka di opérateurs ma n'olu kan ka u cɛsiri o la k'o waleya o de bɛna bɔ ɲɔgɔn na k'o di an ma n'o dira an ma sisan an b'a kɛ cogo bɛɛ la pour que an ka se k'o lawaleya. Maju Senbara ni tun y'ale kan ye ministre min bɛ yen kɛrɛnnena n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ sɔrɔ ni musaka ma an ka jamana kɔnɔna na Aluseni Sano ale yɛrɛ kuma min fɔ labɛnna ka ɲɛsin ko in ma o filɛ. an ye an kan bila Tɔnbɔkutu gouverneur de région ma ani élu fɛn fɛn bɛ Tɔnbɔkutu commune kɔnɔ ani cercle kɔnɔ ani association fɛn fɛn b'a commune kɔnɔ ani cercle kɔnɔ bɛɛ kana an ye ci bila ministre damadɔw ma minnu da bɛna don baara in na pour que an ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya baaraw ka se ka boloda hôteliw ka jɔ baaradaw ka dayɛlɛ denmisɛnninw ka baara sɔrɔ biennale nin ka se ka kɛ sababu ye Tɔnbɔkutu ka se ka développer. ni tun ye ministre kan ye u bɛna wulikajɔ minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni ka se k'o kɛ Tɔnbɔkutu ka ɲɛta kama an bɛ dugawu kɛ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin baara in a bɛna kɛ Tɔnbɔkutu ala k'a kɛ hɛrɛ ni badena k'a kɛ ɲɛta ye baaraw bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye min ye sifinnakaw ka jɛkuluba min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n'olu ka baara ɲɛsɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ɲɛta o bɛ se ka lasaba cogo min na an ka jamana kɔnɔna na u ye fara ɲɔgɔnba kɛ yirituru baaraw u bɛ to k'o kɛ yɔrɔ ni yɔrɔ a tago naani na o baaraw bɔra ka k'u fɛ Ɲamakɔrɔ Siraba kɔrɔ a sen fɛ Umu Danbɛlɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la olu ye kuma min fɔ o filɛ. Siraba kɔrɔ alimami ye ne tɔgɔ ye Seku Kanta alhamdulilayi n b'a la nin kɔni diyara n ye yiri yɛrɛ filɛ ka turu kɛnɛ min ka nin ye denmisɛnninw tun bɛ ka balon tan na ne weelela ka na o kɛnɛ ka sɔgɔma in na k'a fɔ n kana ko o kɛnɛ in bɛna kɛ yiri kɛnɛ ye quoi foyi tɛ ne bolo fɔ n'a kɛra masa subahana wa taala tanu k'a waleɲuman dɔn ka denmisɛnninw fana fo minnu kɛra sababu ye ka nin baara in sigi sen kan ani minnu fana b'a ɲɛmɔgɔya la n ka foli b'a a kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka o waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ nin ɲɔgɔnna caman ala ka an jɔ a kɛnɛ ka turu. ne ye madame Keyita Fatumata Konate an bɛ yan nɔ bi ka yiriw turu ekɔliso la an bɛ yan o cadre de kɔnɔ nin nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na parce que nin yiri kelen kelen fɛn fɛn filɛ n'a balola a bɛ nafa mun las'an ma o de ka ca a bɛ fiɲɛ duman d'an ma a b'an dɛmɛ sigiyɔrɔ suma duman an b'o sɔrɔ
a yiriw bɛ kɛ furaw ye a denw b'an na se ka yiri nafa yɛrɛ tɛ se ka fɔ ka ban hali yiri kelen kuma t'a caman mun filɛ ni mago donna la a ka se ka ɲɛ sɔrɔ a bɛ k'anw yɛrɛ de ma sankɔrɔta ye. Mawulud Sidibe ne ye capitaine ye ne bɛ baara kɛ Ouzo Fara la bi an bɛ Ɲamakɔrɔ Okɔlisoba la yan yirituru de y'an se yan an nana sɔgɔmada in na ka na denmisɛnninjɛkulu dɔw baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛna k'a san 4 mais depuis Bɛnɛnkabugu la an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ko bɔra la san o san u b'an wele donc an ka n'u dɛmɛ u ka baara la o de y'an segu ye an bɛ sɔgɔmada in na yiri bɛna turu ka matarafa an y'o fɛɛrɛ bɛɛ latigɛ parce que an bɛ ka yiri nin turu yiri kan ka turu cogo min na mais a kan ka lakana cogo min na n'o ye girage ye girage fana jateminɛlen don a la donc an bɛna ni girage ye pour que ka se ka yiri ninnu bɛɛ tɔbɔtɔ cogo min na yiri turu yɛrɛ tɛ ko yiri turu dɔrɔn n'i m'a ye an b'a fɔ ko mɔgɔw ka yamaruya ɲini yiri tigɛ la fɛn dɔ de don a bɛ dɔw dabali ban dɔw b'a fɔ an ka yiri turulen n bɛ taa yamaruya ɲini o la tugun ne faso bɛna baara kɛ jateminɛ k'a fɔ baara min bɛna waleya a bɛ gɛlɛya jumɛn se sigida ma o faso bɛ fɛɛrɛ kɛ a mana komi a bɛ se ka kɛ quartier yɛrɛ ka nafa ye est ce que an bɛ se ka na a ɲɔgɔnna dɔ turu pour que denmisɛnninw yɛrɛ k'a dɔn zira ye fɛn sugu min ye. Ni tun ye maa dɔw kan ye kɛnɛ kan ye yiri turula yɔrɔ min na ani ka taa se yiriko yɛrɛ ɲɛdɔnba dɔw ma a kɛnɛ kan min ye jɛkulu ɲɛmaaba ye ale yɛrɛ kuma min fɔ kɛnɛ kan waleya sen fɛ o filɛ. Abdul Gindo ne ye mouvement pour le développement du Mali et la cohésion sociale MDMCSI ne y'o ɲɛmɔgɔ ye. An ka wulikajɔ ani an ka laɲini o ye an ka jamana a bɛ se ka développer cogoya min na sira bɛɛ lajɛlen kan ko sira bɛɛ lajɛlen ta yiri turu bɛ o la turu nin tɛ an siɲɛ fɔlɔ y'a la nin y'an 4e édition de y'a la an ye fɔlɔ an y'o kɛ Ɲamana filanan an y'o kɛ Sirakɔrɔ sabanan kɛra Salon ye an y'o kɛ 700 logements ekɔliso la bon ɲinan an naaninan de n'o ye Ɲamakɔrɔ Zirabakɔrɔ ekɔli bon an ye ju 100 ta yan parce que o de bɛ ku yan sinon hali ni 200 ou bien 400 n'o tun bɛ se ka ku yan ala barika la an tun bɛ na n'o ye mun kɔnɔna la an mana na yiri o yiri turu an bɛ passer ka suivi kɛ k'a daminɛ première édition jusqu'à nos jours alhamdulillah yiriw a caman évolué la hali n'a kɛra Salon ta difficulté caman sɔrɔ olu la ka sababu kɛ dugukolo ka fɛn de yɔrɔ ekɔliso in tun lakorilen aspect caman y'a to yiriw ma se ka san sɔrɔ sinon a yiriw tɔw bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ yiriba ye surtout Salon na sini ta yɛrɛ o yɛrɛ kɛra yiribaw ye hali sisan mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka sigi an ka baara tɛ yiri turu dɔrɔn ye domaine o domaine bɛ tali kɛ développement kan i n'a fɔ an ka mouvement yɛrɛ tɔgɔ b'a fɔ cogoya min na an bɛ baara kɛ o kan an bɛ journée de salubrité organiser n'o ye yɔrɔ furanw ye an bɛ conférence débat organiser jeunesse yɛrɛ kan entrepreneuriat kan an bɛ formation kɛ musow donc yiri turu in fɛnɛ an b'o fɛnɛ kɛ an b'a dɔn yi fɔlɔ dɛmɛbagaw la an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw caman bɛ ka an accompagner nin baara in na i n'a fɔ an b'an ba ɲuman n'o ye madame Seba Assa Seba vraiment a se n'a dama yɛrɛ fɛn fɛn a b'a kɛ an ye hali bi ni activité in na a ka dɛmɛ se Ouzo Fora mɔgɔw tɛ dan sɔrɔ o la u bɛ k'an dɛmɛ nin baara in na depuis an ka première édition fo ka na se nin ma bi yɛrɛ aw yɛrɛ y'u ka intervention ye u bɛ ka explication minnu di anw ma an ɲɛ bɛ yiriju 100 minnu na olu de nana ka na d'an ma gratuit tila ka na accompagner a baara kɛcogoyaw fana na. Ni tun ye jɛkulu in ni tun y'a ɲɛmaaw kan ye baara in kɛra Ɲamakɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Zirasunba kɛrɛfɛ ekɔliso min bɛ yen ka yiri turu dɔ yɛrɛ tɛ dɛ yiri turu o bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o y'a kunbɛn an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin hakilila ninnu ni kanuniw caya n'an bɔra yen min ye san kasara anw ka jamana kɔnɔ san kɔni bɛ ka kasaraw kɛ nin waati in na mais ji bɛ donni min ka maaw kan silamɛya la maaw kan ka mun ni mun de kɛ ɲɔgɔn ye diinɛ yɛrɛ kun kɔnɔna na ani bi minnu fana bɛ diɲɛ siraw kan mun de kan ka f'olu ye Sidaya Kulibali ka Bangɔnɛbugu kɛrɛnkɛrɛnnenya Wɛnina Masina marabolo kɔnɔ n'a sigimɛ Yirimajɔ Bangarabugu kulu sanfɛla la ale b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne sa bɛna silamɛ kan ka dugawu kɛ yɛrɛ kun ye nka ne ye kɔfilɛ i tɛ sigi kɔ kɔnɔ ko dun silamɛ kan ka silamɛya dɛmɛ a y'a f'u ye k'u bɔ jibolo siraw kan jibolo sira ji fɛn t'i sigi a la coyi ji bɛ taa min Ala ka ɲangata je i se tɛ fɛn min na a y'i sɔrɔ o je Ala ka ɲangata ye ne bɛ dugawu kɛ Ala kɛnɛ tiɲɛni don an ka jamana kan ji bɛ taa don yɔrɔ minnu na n'o tɛ jibolo siraw ye o Ala ka latigɛw ye an b'a ɲini Ala fɛ hali jibolo sira Ala k'an tɔɔrɔ se ma silamɛya ye hakili ji ko ulilal babi ko ne nana hakili ma jigin hakili baara ne hakili ki baara je o hali n'a sɔrɔ jibolo sira don dɔw bɛ k'a kɛ u t'a dɔn u bɛ don nɛgɛ k'u don a na ne kasara nana cogo dɔra silamɛ kan ka silamɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ne dɔrɔmɛ kelen se b'i ye a y'a di ɲɔgɔn ma ne fini sɛbɛn min ye a y'a di ɲɔgɔn ma du kɛmɛ b'e bolo silamɛ ɲɔgɔn bɛ kɛ sa ji fɛ ko o bɛ faama bɛ se k'o bɛɛ kɛ wa ne ni ɲɔgɔn na nana silamɛw kan kɛ kulu ye k'i mɔgɔw sama u bɔ kɔdingɛw kɔnɔ k'u bila kiri kan silamɛw bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ bi Mali silamɛ u bɛ silamɛya fɔ cogo min n'a bɛɛ tɛ Mali silamɛ bɛ se ka fɛn min kɛ tɔn si tɛ Mali kɔnɔ min se ka dɛmɛ na a tɛ yen nka a fɔ dara nka a tɛ kɔnɔbara masi Ala y'o fɔ kɔnɔ ko kabura makta indala ta kun ma ta fɔ e bɛ kuma min fɔ i dabara la n'a t'i kɔnɔ Ala tigɛ min na jamana ye jɔnni anw silamɛw tɛ wa n'anw farala ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ tan n'an farala ɲɔgɔn kan dɔrɔmɛ 100 fara a bɛ gouvernement lafiya ne tɔɔrɔ min nana an ka a ɲɛsin o ma ne hɛrɛ min kan ka na an k'a ɲɛsin o ma bɛɛ bɛ lafiya nka kini kɛ k'a k'i kɛ maa ta ye tɔngɔ k'i bɔ a la tɔ bɛɛ diinɛ yɔrɔ o yɔrɔ wari ɲini kan don tarika ye tiɲɛ nka tɔn diinɛ na o ye wari ɲini kan ye
tarika kɔrɔ je k'i bɛ ala ta sira jiri la i ye wari di u y'a f'i ye k'a banna i ma wari di u y'a f'i ye k'a banna i bɛ ala sɔrɔ sira min na dɔrɔn tarika b'o f'i ye nka tɔn kɔni ye k'i yɛrɛ nafa k'i denbaya nafa ye o tɛ tiɲɛ ye silamɛya mɛnna o kan silamɛya jiginna na a ye hinɛ ɲɔgɔn na ale yɛrɛ karamɔgɔtɔ n'i bɛ yen ne degun nana cogo dɔ la silamɛya bɛ k'i nafolo min ka fɔ k'a bila u kan ka hinɛ o tɛ baasi ye o mɛ ne tɔɔrɔ t'i la k'a ta k'a d'e ma dama k'e k'i diya ne bɛ k'i n kɔkɔ silamɛya ma fɔ ma yɛrɛ kasara ye tiɲɛ ye maa tigɛ silamɛ fiyewu ni mɛ daw la hɛrɛ ani tɔɔrɔ ne maa o maa mɛ daw la tɛ silamɛ hɛrɛ n'a nana silamɛ i bɛ ala tanu tɔɔrɔ n'a nana silamɛ i bɛ ala tanu nka sango min filɛ nin ye tiɲɛ don ala ka ji don nka n bɛ min ɲini silamɛw fɛ silamɛw jibo sira a y'o bila ne tun ye siriya kulibali ka bɔ masina ŋɔniyabugu wɛni na kɛnɛ nana yiriwajɔ barabugu kulu sanfɛla la a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'an kisi kasaraw ma fɛn caman bɛ yen latigɛ bɛ yen dɛ nka laɲini fana kuma dɔw la k'o bɛ se ka y'an taabolo la an ka jitɛmɛ siraw bila n'o kɛra a dɔ bɛ dɔ la anw yɛrɛ bɛ kisi wa maa wɛrɛ bɛ kisi k'o de ye kuma ye kuma min n'i y'a sɔrɔ ni sɔnni kan ka sigi o kan an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hakilila ni ka sabati n'an bɔra yen coupe asimi o min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o baaraw bɛ sen kan o maaw u ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka t'u ɲɛ da an ka fɛnkɔrɔ mara yɔrɔw kan o sen fɛ u ye kuma minnu fɔ kɛnɛ ka ye o filɛ. musée yɛrɛ tubabukan ye musée kɔrɔ kɔni facɛ marayɔrɔ an ka facɛ marayɔrɔ de ye yan ye mali fan bɛɛ donc musée ko yɛrɛ sigira sɛngɛn kabi tubabu tile n'an b'a fɔ o ma 1953 mais musée tariku a bɔra fɔ Dakar parce que tubabuw nalen farafinna u ye soba dɔ jɔ Dakar pour que u bɛ mɔgɔ minnu mara olu bolofɛnw ɲini k'a dɔn fan bɛɛ fɛ olu fara ɲɔgɔn kan n'i ye maa bolofɛn fara ɲɔgɔn kan i bɛ se ka jateminɛ kɛ a tigi taabolo la bolofɛn yɛrɛ nɔfɛ. an k'a dɔn k'a fɔ ko sport ye fɛn min ye ani culture de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye cogo di an bɛ ballon ta o b'a to an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn minɛ mais n'a nana yan fana an ka culture de bɛ yan e ye senufo ye e ye miniyanka ye e ye dɔgɔnan ye e ye tamasiyɛki ye an bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to est-ce que voyez a ka dɔn k'a fɔ k'an bɛɛ ye mali de an bɛɛ ye mali ye oui an bɛɛ ye mali ye mun na parce que an bɛ lahala min na an kan ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn sɔn hakili la min b'a to ɲɛta o ka se ka sabati sport bɛ se k'o kɛ culture bɛ se k'o kɛ. sifinnaka minnu bɛ na kuku in na a kana kɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye an ka fɛn dɔ tugu a la mun bɛ se ka jama nafa jeunes fɛnɛ bɛɛ k'i ɲiyɔrɔ ta président ka programme kɔnɔ ɲiyɔrɔta dɔ ye ka na an yɛrɛ dɔn k'an yɛrɛ dɔn k'a fɔ an ye jɔn ye an bɔra min o ɲuman kɛyɔrɔ an y'a jateminɛ o ye musée national ye. ni tun ye coupe super asimi goita a maaw kɛrɛnkɛrɛnnen n'a ma ɲɛ k'a fɔ ndolantan bɛ sɛngɛlafibaw kɔnɔna na ka t'u ɲɛ da min ye musée national ye k'u ɲɛ da o kɛnɛ kan musée ɲɛma ka taa se minisiriso ka mɔgɔ bɔ fo ka taa bila jɛkuluba min n'o bɛ kupuko yɛrɛ kɔnɔ olu ɲɛma olu ka sera tun ye nin ye dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka se k'a dɔn bi jamana in kɔnɔ na an bɛɛ bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan de wa an bɛɛ ka fɛnw o de bi yan o kɛra kunba an bɛ dugawu kɛ ala ka nin hakililaw ni k'u yakubaya n'an bɔra yen nin ye folikan ye min bɛ kɛrɛnnen na bugunikaw fɛ yen olu ka jagokɛlaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Elhadji Baba Kɛnkumana a bɛ folikan ta ka ɲɛsin bɛɛ ma min y'an ka cɛkɔrɔba ye n'o tun bɛ wele ko Elhadji Kaba Kɛnkumana n'ale sigilen tun bɛ Dio jɛnɛ marabolo kɔnɔna na an dabama ka wele sera ale ma n'a kɛra utukalo tile 7 tɛmɛnen in na maaw bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ni kɛnɛ cɛkɔrɔba in ka jɛnaja kɛnɛ kan ka se ka n'a da a dayɔrɔ laban na a yɛrɛ ka denbaya la n'o kɛra utukalo tile 8 n'o bɛnna alamisadon ma o kɔfɛ ko sarakabaw bɛɛ lajɛlen kɛra o sarakabaw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ boso Baba Kɛnkumana ale segira a n'a ka denbaya kana Buguni a k'a bɛ bɛɛ fo k'a daminɛ Mali kɔnɔ ni Mali kɔ kan maa o maa bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɔra ni k'u dɛmɛ jɛnaja baara in na ka dugawudenw ta ka ɲɛsin cɛkɔrɔba ma ka foli d'a bɛɛ lajɛlen ma yarabi ko ala k'a bɛɛ lajɛlen juru sara ala kana juru sara n'a ɲɔgɔnna ye cɛkɔrɔba a y'an kɔn kiti min na ala k'o nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala k'o nɔgɔya a bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawudenw kɛ alisalama bɛɛ lajɛlen ye maa o maa sen donna jɛnaja in baaralaw fɛ u bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ k'a ye maaw ye a ko na ɲɛ a bɛ bɛɛ fo yarabi ala ka bɛɛ juru sara an bɛ dugawu kɛ cɛkɔrɔba in saraka fɛn fɛn bɔra ala ka saraka bala minɛ ka hinɛ ni an ka alisalama sule bɛɛ lajɛlen la n'an bɔra ye bi an ka jamana kɔnɔ na min karamɔgɔ kow ye kumaw ka ca kosɛbɛ dɔw bɛ olu b'a yɛrɛ k'a fɔ u bɛ karamɔgɔya de la nka o n'a ta balalen kɔnɔ na maaw bɛ ka kule fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'a fɔ ko dɔw bɛ k'i ka dɔn k'u ye gɛlɛya se ma yalima dalilu yɛrɛ de bɛ jamana in kɔnɔna na bilen wa n'a bɛ yen mun de la maaw mago tɛ ka dilan an ye ɲininkali kɛ karamɔgɔla k'a la kɛrɛnnen na n'i y'a sɔrɔ ale y'i ka dɔn k'a fɔ Mama Kumu an ye ɲininkali k'a la a yɛrɛ kuma min fɔ an ka yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ ye Alhaji Saki Mama Kumu na faso ye Kulense na bɔra Mɔti Barikondaga bi na n bɛ Muntugula yan n ka baarakɛyɔrɔ bɛ Jalakɔrɔbugu kalanden caman min bolo an bɛ kalandenw kalan o kalanden kalan kɔfɛ an bɛ dɔ kɛ mɔriya la ani furabɔliw la dɔw kɛra trompeur ye a kɛra sababu bi ni karamɔgɔw kumakan bɔra mɔgɔw b'a fɔ ko
bluferu y'a daminɛ mun yɛrɛ de nana n'o ye danaya de tiɲɛna mais a m'a kɛ cogo o cogo ni ɲumankɛlaw b'an cɛ ala b'an sutura n'i y'a kɛ k'a ɲɛ i y'a kɛ i yɛrɛ de o bɛ kɛ sababu ye a b'i ɲɛ ɲɛ a b'i kɔ ɲɛ n'i y'a kɛ k'a tiɲɛ a bɛ da don de ma o i m'a ye ni mɔgɔ min y'a daminɛ a tɛ taa ɲɛ o ye o m'a kɛ k'a ɲɛ de n'i y'a ɲɛ dɔrɔn a bɛ ɲɛ karamɔgɔ bɛ ni a ka taabolo don n'a ka publicité bɛɛ n dɔnbagaw de bɛ kuma u bɛ min dɔn na o b'o fɔ quoi n'i bɛ se i ka baara la ka ban mankutu jugu a tɛ se ka foyi tiɲɛ ye n'i y'a ye mankutu jugu sera k'i ka baara tiɲɛ i bolo i b'a sɔrɔ a ma kɛ ka ɲɛ de n'o tɛ n'a kɛra ka ɲɛ foyi tɛ se k'a tiɲɛ ala ta kɔfɛ parce que ala yɛrɛ de ye tiɲɛ ye foyi tɛ se ka tiɲɛ bɔ ye ala k'an kɛ tiɲɛ dilanbaw ye n'i y'a mɛn magoɲɛ sira karamɔgɔ min bɛ magoɲɛ a k'a sɔrɔ a b'a dɔn barika b'a la dɔw b'a fɔ ko ni mɔgɔ jɔra furu yɛrɛ la ka ban walima nafoloko la ko karamɔgɔ sɔrɔli yɛrɛ ma di e bɛ se ka mun fɔ an ye o la aw ka nɔgɔn ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye hali sini ala dugulen tɔgɔ bɛ yen n'i y'a kɛ maa ye a bɛ fɛn sɔrɔ a dɔ la n'i y'a tigi ka dolo ta n'i y'a ye k'a fɔ a garisɛgɛ t'a la i bɛ se ka tiɲɛ fɔ a ye k'a labila n'o tɛ k'a fɔ nafolo baara muso baara faama baara k'o tɛ tiɲɛ ye minnu b'a fɔ o m'a faamu tiɲɛ tɛ tɛmɛ a kan ala k'an bɛn an ka sababu ɲumanw ma dɔrɔn o de ye kuma ye i cɛya dalilu labɛnw dɔw b'a fɔ ko o yɛrɛ tɛ yen bilen a baden bɛ yen i m'a ye jamana in cɛfarin tɛ ban wa hali sini i bɛ cɛfarin dɔ mɛn ko a ko a tɛ kɛ nin na de ani a ka cɛfarinya mana diɲɛ na o maaba dɔ de y'a labɛn ka fara a yɛrɛ ka cɛsiriw kan olu tɛ se ka ban olu ye kumaw de ye diɲɛ kɔnɔ hali ala min ye an bɛɛ da ala ye hɛrɛ kɛ an bɛɛ ye dɔw yɛrɛ dan tɛ ala la olu tɛ se ka ban diɲɛ kɔnɔ quoi mɛ k'a fɔ ko labɛn ko a tɛ yen n'i sera a tigi ma i b'a dɔn ko a bɛ yen ne kɔni bɛ min fɔ mɔgɔw ye baaraw ye tiɲɛ ye an ka ŋaniya ɲumanyaw ta an k'an jogow dilan an ka masaw bonya an ka se an ka kurusi jala la n'an ye min fɔ ala ye ala bɛ sɔn n'o tɛ ko ye wilibali ye wallahi na fana b'a f'i ye kuranɛ aya dɔ bɛ yen wa azina fi nnasi bil hajji atuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajin amik a kɛ ala kama nin de ka danaya ma o k'a sɛbɛn siɲɛ 313 o k'u kɔ a la woroden 313 o k'a saraka alisilamɛw ma billahi ni furu ɲinina de don n'a ma nin di maa ma siɲɛ 2 n'i y'a di mɔgɔ ma a banna i ko nafolo gindo ka ca n'an ko an b'a fɔ a la an bɛna si a la i yɛrɛ bonya kama danaya b'i